bon ko ciden ka hiju laba ko ye saga bi woroni saba fa saga te ciden ka hiju laba ye nyame kemede fa bi woroni saba te kemede do ani ali de jondo fana bi woroni saba min fagara ali tabala ciden kelen ta te de kele mo kan nin famu parce que mo do be nunu fana kede ko maulidi delila ko ciden yere ya ka maulidi ke ni mo min yen nin fo ye galon tige ka da ciden na ciden mu ka arabu sani kono nyame kemei ama faga arabu sani kono jankon na fuko ciden ka maulidi nko fagara ewa juli hijja tannade la ya kantige salli tannade nyame nunu fagaraw de la uma fagara bi usani law jankon na fuko ye maulidi ko ya ka maulidi ke kele fulanna Bukhari Muslim kono Jabir ibn Abdullah ka hadisa jande nyinye ciden ka hiju laba choko Rabiul Awwal nam Rabiul Awwal ciden ma ka Rabiul Awwal tan fulanna ayu faga lahiya kantige salli de la kele fulanna Jabir ibn Abdullah ka hadisa jammin fulen nyinye na samana kan nyame keme fagali fo ala ko ciden bi woroni saba faga na boloye hadisa imbe fode ko ciden ka hiji chogo hadisa amma fu ko ciden ka maulidi hadisa hadisa imbe fode ko ciden ka hiji chogo hadisa hajjatul wada ciden ka e wasaran kanin hiju hadisa hadisa imbe ode be fo hadisa inka maulidi ko te fo hadisa inka fula sabanna nyame munun fagara aforu mako hadiya de hadiya a foru mako hadiya da amma fuma ko maulidi nyamew a foru mako hadiya da fagara ewa hadiya min fagara kemede do bi worote kemede do ali de taruta ye mani kana ni ciden do jenje nyame nununye ciden yere bi konontoni saba e bi woroni saba ayo kantiga na bole tumami asegena ayi murudi alima ko akato dafa tumami abolo segana ye murudi alima ko akato dafa donc a kelentate janko nafa ya fa ka maulura ni ali de jonde aha fenwore ba yira na munun ba yira ko ciden kelewa bi woroni saba ciden tato doroye tumami ciden ko ala ko qur'ana kuna ko ka hadiya e yire ka dodu ka hadiya sokola nyame keme min fulen ni ciden ko kam muruke kam muroson kelen de tige a kelen la ka do daga kono akatobi ciden ko sogo do do ka nami puru anadon ka hadiya munun fulen ni nyode du a kelen la nyame keme ku kam muroso kelen tiga kelen la ka faranjogon ka do daga kono ka tobi ni nya yira ko bi woro ni sabate e nyame nunu ye keme de do amma fu ka fentiga bi woro ni saba indorona ko de ya letai nyame keme imbe moroso fitini tigera kelen ka bedo daga kono pour anadon ka hadiya nye do dun ka hadiya wula donc aya tiger abedela donc ambe min fo hadama dewnye mogo ni be maulidi ke nyafu o yo fo kateme nkan nindi ngodo nte sir alanye nden ka fe nyini de nkan nindi ngode do makote ewa qur'ana kola makote hadisa kola makote seba utala nindingo tigi de nye ahli la ahwai komi maliki nunu fana ye bida mo be wala ahli la ahwai ndi nindingo ke mogote senna ibo se ko fe maulidi kola me ko dele te haro bidore ojo bilanela ko duguturu do be wuluka jamana la de ko ako maulidi fentala duguturu ya de amma ko be duguturu ni duguturu papier la ko duguturu ni anyo fo ya kateme Cheikh Salih Fawzani ko ako e wa sahadatul uliya sahada be se ka soro dobolo duguturu ya be se ka do soro dobolo mini aji halin nasi jahili do kateme beka duguturu ya te ko kalanyo o te refansia ko ni duguturu ya min fo te o bumbaji ma fa ko dakatiri do be shifuru fil aqida ako dakatiri do be duguturu do be zero aqida fam fela te foido ako dakatiri do be Salafiyyah utado Cheikh bumbaji manim fa ahadisul mathal ayo fo kitabu kono karamugo be ako dakatiri be karamugo be
ube mogo lakala mudarrisina ube mogo lakala kala nyoro wala dakatiru de do me salafiya yere minyo tado agida minyo te foido ala to turiya inte Cheikh Sal Fawzan Fawjani ko be ibe mogo doye ako diplôme yere tabul hari sahadatul ibtidaiya tabolo min alamin nas iba sur mogo ka doni ke bagad badero ako Abdullah ibn Humaydi fula ko dogotoriya babolo sahada babolo ako ibumbaji fule sahada be bumbaji bolo hawla min ayimmatin nas nunu alimami bawde dina la ako sahadate nunu bolo sahada ko intaye al ilmu qala Allah wa qala ar-rasul wa qala sahabatu doni yede do ala kote ciden kote sebo kota banna wodi atu Cheikh Silabun Taymiya ko akonni mogo min ya miri ko ebe se ka bara keni Qur'ana ni sunnai ka soro ima sagi kata sebo ka famuma akoy yere ya ba e ka doko e bidiya mogo ni mogo ko ebe se ka bara keni Qur'ana ni sunnai ni sebo ka famu te ima dilo sebo la ni sebo ka famu ta ko ito de ko bidiya mogo papier nunu ni dogotiya nunu ni fewuntewo abe sagi kata sebo de ma fengo fenye bato ko de ni sebo ma minke fo kata janwlo te saka ke dinay dom min aya jigna al yawma akmaltu lakum dinakum imamuna maliki ko man lam yakun yawma yaji dina falan yakun al yawma dina imamuna maliki ko ni aya jigido min tunte dina kuna ko bi o te saka ke dinay o aya jigido mawlidi ko tumbe jankuno qarani saba inte mawlidi do مولد كنتم تجيكم من لم يكن يوم الدين فلن يكون اليوم الدين إمامنا مالك يقول لن يصله لآخر هذه الأمة إلا ما أسلها بأولها أقول من تون لبن تسكى فويك الدين لا كو أبك كونيما وبرو فو من تون فلوي منك الدين لا لبن كودك من لبن يفهم فينك الدين لا نمان تون فلو ماك سيبو ماك tabi na umake tabi na umake ni au ye fengo fenke dina la kwa ba ke dina kwa ba ke bato kwa ba ke baranyini fo maliki kwa tenya ngulo donc ambe min fo ewa fo ka hada maden kan yana ma ya katasa karmugo do ka kuma ni mo min nuhu ka shi nyogo na balojiya kono ko ibe delila nyini mawlidu lay tasoro nuhu ka ewa shi hake min dira nuhu majiya kono ni mogo min yo ɲɔgɔnna balo diɲɛ kɔnɔ ko bɛ delila ɲini mawulidi de la i bɛ sa i tɛ delila sɔrɔ a la ala ka hakiliman d'a ma